Ayiwa ani sɔgɔma aw minnu bɛ k'a lajɛ Mali kɔnɔ fo Mali kɔ kan aw ni sɔgɔma ayiwa sɔgɔmada ni an ka micro territoire wɛrɛ ye question jumɛn don an y'a mɛn k'a fɔ ko M5 yɛrɛ dama ko olu bɛ kɛlɛ la u yɛrɛ dama tɛ ka se ka bɛn fɔ la donc olu dun de kɛra sababu ye ka fanga IBK ka fanga bin donc n'a fɔra ko olu yɛrɛ dama ta la ka bɛn sisan yɔrɔ kɔni cɛ man ɲi nɔ donc an bɛna don dugu kɔnɔ ka dugu kɔnɔdenw ɲininka u hakilinata la M5 mɔgɔw ka nin kɛlɛ min kan u ka se ka dɔ ɲɛfɔ an ɲɛna a k'an bɛn dɔɔni. An sɔgɔma ne fa. Nba hɛrɛ sira. Tɔɔrɔ si nɔ i tɔgɔ ni jamu. Ibrahima Dambele. Ibrahima Dambele. J'ai 58 ans. N y'a mɔgɔ bɛɛ ye n b'a mɔgɔ bɛɛ dɔn. Hein? J'ai fait partie du mouvement annuler la dette des pays pauvres. Ne tun b'o la depuis 1989. Ni mɔgɔ fɛn fɛn filɛ nin ye faso ko tɛ dɛ. Taɲininaw de don. Moi, je ne suis pas d'accord avec eux. M5 ko critiquer karatɔgɔ ne ma sɔn o si ye. N'o tɛ faso ɲininaw tɛ kɛ tan. Jumɛn b'e bolo sa k'a f'u ɲɛna pour que u bɛɛ ka balayer ka bɔ yen an ka mɔgɔ wɛrɛw ɲini. kuma ɲɛna merci. An sɔgɔma ne fa. Nba an sɔgɔma ne ba hɛrɛ sira. Tɔɔrɔ si nɔ i tɔgɔ ni jamu. Ne tɔgɔ Sori Ibrahima Sise. Sori Ibrahima. Mali kunnafoni point net mɔgɔ de don an y'a mɛn k'a fɔ ko M5 mɔgɔw k'u yɛrɛ dama bɛ kɛlɛ la donc olu de kɛra sababu ye ka IBK ka fanga bɔ yen nɔ n'a fɔra sisan k'olu yɛrɛ dama ta la ka bɛn fɔ la e hakilinata ye jumɛn ye o ko la. Bon ne hakilinata bon komi jamana ko don bɛɛ peut-être bɛɛ bɛ kɛlɛ kɛ ka taa i hakilina de kan ou bien intérêt ko sɔn ne yɛrɛ bolo nin ma se nin na mais comme dans les coulisses an y'a mɛn Kawujimi ko ale bɔra M5 na. Bon ale bɔra M5 na ale ko M5 sara bon mo groupe de dun n bɔra la ni a sara c'est pas la même chose e kelen bɛ se ka bɔ la groupe bɛ continuer o tɛ se ka kɛ ne yɛrɛ bolo o man ka kɛ ni kɛlɛ bon bɛɛ n'a ka hakilina de don a ko intérêt kɛlɛ jeu d'intérêt don u tun bɛ kɛlɛ la IBK ka taa bon IBK taara bon bɛɛ bɛ ka hakilina mun ɲini bɛɛ bɛ k'i ka intérêt de ɲini ne bolo Mali ko a ma dabɔ o kama an bɛɛ tun ka hakilina ye ne yɛrɛ tun b'u ka mouvement suivre ne yɛrɛ tun b'a participer mais kana a ko laban kɛ que de question ye bɛɛ bɛ kɛlɛ k'i ka côté la a kɔni ne yɛrɛ kɔni bolo a kun ma dabɔ kama quoi an bɛɛ hakilina kun ye Mali bɛ ɲɛ cogo min na Mali kura pour que jamana bɛ développer cogo min na an ka ne yɛrɛ bolo an ka fara ɲɔgɔn kan jamana ka taa ɲɛ u ka fisa ni kɛlɛkɛla ye kɛrɛkɛrɛnda fɛ bɛɛ kɛ ka jeu d'intérêt bɛɛ k'o bila an ka Mali lajɛ quoi ne bolo o de an bɛ situation min na ne yɛrɛ bolo o de y'a solution ye quoi. Kumakan jumɛn b'e bolo sa k'a fɔ M5 mɔgɔw ye u bɛ se ka bɛn ko la pour que kɛlɛ ka ban u ni ɲɔgɔn cɛ kɛlɛ wɛrɛ kana na Mali kɔnɔ. Bon komi u ka cɛkɔrɔba yɛrɛ bɛ yen bon an bɛɛ fa ye Mamudu Diko an bɛ se k'ale wele peut-être n'ale nana kumaw ni ɲɔgɔn cɛ solution bɛ sɔrɔ a la quoi bɛɛ bɛ se ka dɔ bila kɛrɛfɛ quoi ne kɔni bɛ mun ɲini u fɛ dɔrɔn u ka bɛn o de ka di ne yɛrɛ ye quoi parce que n'a ma ɲɛ aw ye kɛlɛ kɛ ko dɔ la o ko banna n'a fɔra aw yɛrɛ dama bɛ fara an denmisɛnnin ɲɛ jɔ n'o ye n'o fɔra k'olu bɛ kɛlɛ la o cɛ man ɲi yɛrɛ o man ɲi image yɛrɛ Mali image ma quoi voilà o ye ne ka faamuyali ye quoi. Merci kuma ɲɛna. An sɔgɔma ne. Wa a bɛ di madame ça va? Ça va i tɔgɔ ni jamu. Bon ne tɔgɔ ko Cheikh Tidiane Sumunu u bɛ n wele ko Baba. Tidiane Sumunu ok Mali kunnafoni point net mɔgɔ de don an y'a mɛn k'a fɔ ko kɛlɛ bɛ M5 mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ donc olu dun kɛra sababu ye ka IBK ka fanga lawuli n'a fɔra sa ko olu yɛrɛ ta la ka bɛn kan kelen na kumakan jumɛn b'e fɛ. Bon alhamdulilayi rabbil alamina vraiment i ye n ɲininka nin question na a diyara n ye a bonyana ma M5 mɔgɔw ka côté vraiment u ye M5 mɔgɔw u y'a trahir de quoi u ye M5 mɔgɔw trahir ka da ko caman kan quoi parce que an yɛrɛ tun jigi dalen bɛ tɛnitigi minnu kan u ye M5 mɔgɔw sɔrɔ u ka baara la tɛnitigiw b'a dɔn ko M5 mɔgɔw bɛ ka baara min kɛ mais M5 mɔgɔw tɛ tɛnitigiw ka baara dɔn mais diɲɛlatigɛ la n'aw jɛra ka kɔ min mɔ a ka jɛ a k'o jikɛ tila quoi diɲɛlatigɛ ye fɛn dɔ de ye ko bɛɛ ka ɲi bonya de la quoi Mali in filɛ nin ye an bɛɛ de ta don an bɛɛ de jiginyɔrɔ b'a la mais ni ko kɛra an ka ko fɔ tiɲɛ kan o de ka ɲi an si tɛna to yan an bɛɛ bɛ laban saya de ma ka taa di Ala ma bon jɛ la an kana ɲɔgɔn janfa man ɲi quoi
o de nana ni kɛlɛ ye M5 yɛrɛ kɔnɔna la quoi. Bon mɔgɔ dɔ fana bɛ M5 fana kɔnɔ olu fana b'u ka intérêt ko défendre la mais an tɛ intérêt ko la an bɛ Mali kura de jɔ cogo ɲɛɲini cogo la Mali kura bɛ jɔ cogo min na an bɛ Ala deli a ka se ka jɔ o cogo de la mais intérêt ko an k'o dabila quoi o man ɲi quoi vraiment ne yɛrɛ M5 yɛrɛ cɛden dɔ ye n y'a M5 mɔgɔw ka fɛn caman participer ka tɛmɛ mais u ye M5 trahi de trahison de kɛra u y'an trahi yɛrɛ de mais Ala ye min dɔn o wasa kɛ quoi i m'a fɔ ma vraiment ladilikan jumɛn b'e bolo sa ka se k'a fɔ M5 mɔgɔw ninnu ɲɛna i yɛrɛ ɲuman a ka groupe mɔgɔw ɲɛna pour que u bɛ se ka bɛn kelen na kɛlɛ in ka se ka ban voilà bon ladilikan min bɛ ne bolo ka ɲɛsin M5 mɔgɔw ma groupe in kɔnɔna la vraiment u ka sabali u kana dusu bila hakili ɲɛ mɔgɔninfin o mɔgɔninfin bɛɛ bɛ fili ka da i hakilinata de kan komi an yɛrɛ ka cɛkɔrɔba ɲuman bɛ Imam Mamu Diko an ka bonya b'a ye bi an ka bonya b'a ye sini vraiment an jigi dalen bɛ Ala kan an jigi dalen b'a kan donc nin jɛkulu in kɔnɔna la an ka sigi an ka fɔli kɛ ka sigikafɔ kɛ diɲɛlatigɛ la fɛn ko kɛra cogo cogo sigikafɔ o de b'a ban sigikafɔ de ye damu ye an ka cɛkɔrɔba ɲuman bɛ Imam Mamu Diko an bɛ t'o kɔ donc n'o y'a bila cogo min na an b'o kɔ quoi y'a fɛ. ne fa n ba Rasira ne ba i tɔgɔ ni jamu ne tɔgɔ Bubakari Konate n bɛ bɔ Sebeninkolo Konate ok an y'a mɛn k'a fɔ ko M5 mɔgɔw bɛ ɲɔgɔn na k'u tala ka bɛn kan kelen kan donc kumakan jumɛn b'e bolo k'a fɔ an ɲɛna o ko kan olu de dun kɛra sababu ye ka IBK ka fanga wuli n'a fɔra k'olu tala ka se ka bɛn kelen na est ce que e yɛrɛ b'o faamuya k'o ye ko ɲɛnama ye donc kumakan jumɛn b'e bolo k'a fɔ an lajɛli jamaw ɲɛna o ko kan awuzu billahi mina shaitani rajim mɛ Ala fo ka Ala barika da ka dugawu kɛ mansaw ye ka dugawu kɛ jamana ye hey an ka sabali kɔnɔ bolo fununa a bɛ da a tigi de nagakɔrɔ Mali tɛ kɛ foyi ni Mali tɛ malidenw n'an m'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma an ka ɲɔgɔn kanu Mali mɔgɔ ci tɛ bɔ jamana yɔrɔ la ka na Mali jɔ ne du tiɲɛna ko ne fini nɔgɔra a bɛ ko sɔgɔnɔ de ne ta tɛ M5 ko ye ne ta tɛ sirasi ko ye ne ta tɛ diinɛmɔgɔ ko ye ne ko Mali de mun ye Mali ci politique mɔgɔw fantanw ma Mali ci dɛ politique mɔgɔw de ye Mali segin kɔfɛ politique mɔgɔw de ye Mali segin n b'a fɔ fo kaɲa hakɛ min ka di ye donc n'a yɛlɛma nana ko ka jamana taabolo yɛlɛma ni jamana taabolo bɛ yɛlɛma ne hakili la mɔgɔ minnu nalen ye an k'an k'an sigi fɔlɔ ka ninnu lajɛ fɔlɔ u taabolo bɛna kɛ mun ye mɔgɔ minnu nana an kɔrɔ nin ye u ma foyi daminɛ fɔlɔ hakilila mun b'u la u taara ni hakilila min ye an t'o dɔn u bɛna ni baara kɛ ni hakilila min ye an t'o dɔn an k'an sigi fɔlɔ an k'o lajɛ n'an kumana ka kɔn ninnu ka acte ɲɛ an bɛ to fili kɔnɔ dɛ n'u ye baara kɛ n'a ma ɲa i bɛ ka taara cogo min na an b'u lata ten n'u ye baara kɛ n'a ɲana o tɛ dogo diɲɛ bɛɛ b'o ye donc il est temps que ne ta tɛ M5 ko ye ne ta tɛ sirasi ko ye ne ta tɛ diinɛmɔgɔ ko yɛrɛ ne ko Mali de Mali a y'a to Mali in ka lafiya n b'o de ɲini maliyɛn bɛɛ lajɛlen fɛ M5 a y'aw fara ɲɔgɔn kan furugu min b'aw ni ɲɔgɔn cɛ aw tɛ denmisɛnnin yɔrɔ ye bilen dɛ aw tɛ denmisɛnnin yɔrɔ ye bilen aw kɛra sijɛtigi mɔlencogo ye a y'a lajɛ a ka ŋunuŋunukan min b'aw ni ɲɔgɔn cɛ mɔgɔ wɛrɛ kana kɛ sababu ye k'aw bila ɲɔgɔn na a y'a aw farala ɲɔgɔn kan cogo min na ka i bɛ k'ala ta a y'aw fara ɲɔgɔn kan ten aw k'aw sigi aw ka ninnu filɛ Ala sago i sago o de ye ne ka kuma ɲɛna i ni ce ni baraji ani sɔgɔma ne fa Rasira somɔgɔw tɔɔrɔ sen nɔ i tɔgɔ ni jamu ne tɔgɔ Sedu Kone Sedu Kone Kone kɛ an y'a mɛn ko M5 mɔgɔw bɛ ɲɔgɔn na olu dun de kɛra sababu ye ka IBK ka fanga lawuli donc n'a fɔra ko sisan k'olu yɛrɛ tala ka bɛn kuma kan kelen kan e yɛrɛ hakilinata ye jumɛn ye k'o fɔ an filɛli jamaw ɲɛna ni jamana ko don ko bɛɛ ka taali ko don n'a kɛla kɛlɛ kan ka ban u ye kɛlɛ de kɛ ko Buwa ka taa ne Buwa taara ne t'a dɔn ko kɛlɛ kun ye min ye bilen
ni bɛ ka ko don ni jamana ko don u ka kɛlɛ kan ka bila awɔ ne bɛ min na o ye anw tɛ se kuma ma nɔgɔn ma. Ladilikan jumɛn b'i bolo halisa k'a f'u ɲɛna pour que u bɛ se ka kɛlɛ yɛrɛ dabila pewu. Dabila dɔrɔn kɛlɛ bɛ jamana ci de o kɛlɛ tɛ jamana jɔ kɛlɛ kɛ o kɛ an bɛ coron de bon an dun bɛ fɛ an ka bɔ dingɛ kɔnɔ de n'olu b'a ɲini k'an juru yɛrɛ olu t'an ɲini an tɛ se k'olu fara ɲini kan bilen dɛ voilà ne ka ladilikan ye dɔrɔn u ka kɛlɛ b'u ni ɲɔgɔn cɛ ala an ka jɛ k'an ka jamana baara kɛ voilà. Kuma ɲɛna i merci. I tɔgɔ ni jamu? Ne tɔgɔ ye Musa Fɔnba. Musa Fɔnba. Fɔnba an y'a mɛn k'a fɔ ko M5 mɔgɔw k'u yɛrɛ dama bi mankan dɔ b'u ni ɲɔgɔn cɛ furugufurugu b'u ni ɲɔgɔn cɛ olu de kɛra sababu ye ka IBK ka fanga bin ka IBK ka fanga dabila donc n'a fɔra ko sisan k'olu yɛrɛ tala ka bɛn kelen na est ce que o ka ɲi nɔ donc kumakan jumɛn b'e fɛ k'o fɔ an lajɛli jamaw ɲɛna? Kumakan bɛ ne fɛ ka fɔ an lajɛli jama ɲɛna ne bugɔra n kun suara o bɛ se ka kɛ kɛlɛ kun ye wa i bɛ taa sɔrɔ fɛn dɔ de kɛra ni fɛn min kɛra n'a kɛcogo ma ɲɛ a b'a fɔ ɲɔgɔn ye de o ka fisa mankan ye mankan tɛ foyi dilan n bɛ sɔn n tɛ sɔn e bɛ sɔn min ma e k'o fɔ e tɛ sɔn min ma e k'o fɔ ne y'o fɔ kɛlɛ bɛ ye wa mais e ko a ka kɛ e ta ye ne ko a ka kɛ ne ta ye ne ko ne tɛ sɔn e ta ma e ko e tɛ sɔn ne ta ma o jɛ yɛrɛ man kan ka kɛ parce que adamaden min yɛrɛ bɛ diɲɛ kɔnɔ bi adamadenw yɛrɛ kanu de banna ɲɔgɔn na ni mɔgɔw kanu banna ɲɔgɔn na a ka foyi tɛ ku ɲɔgɔn na a bɛ fɛn fɛn ɲini a b'a ɲini de ka ɲɔgɔn mago sa ka mɔgɔ wɛrɛ mago sa mais n'a ye ɲɔgɔn kanu ni fili min bɛ k'o kɔnɔ dɔrɔn a bɛ sigi k'a fɔ kɛlɛ tɛ o mais ni aw ma ɲɔgɔn kanu fɔ a y'a kɛ dalakuma ye ten dalakuma bɛ mago dilan wa ne ko ɔhɔ e kanu bɛ ne ko ne kanu bɛ na e ko bɔn ne tɛ nin fɛ bɔn ne ko e tɛ nin fɛ bɔn ne yɛrɛ t'o fɛ kɛlɛ banna o mais e bɛ nin fɛ ne ko ne b'e fɛ e bɛ min fɛ ne t'o fɛ bon e fana bɛ min fɛ ne t'o fɛ an bɛ bɛn mun kan an bɛ se ka jamana jɔ wa hali an yɛrɛ tɛ se k'an yɛrɛ k'u jɔ jago ka se jamana ko ma n kɔni bɛ min f'u ye ni maliko ko don u ka mali minɛ ni kelen ye donc o de ka ɲi an bɛɛ lajɛlen ma n'u ma mali minɛ ni kelen ye mɔgɔ mɔgɔ ko i bɛ mali in jɛ i bɛ taa ka mali in to an bolo yan a tɛ ci dɛ bon ladilikan min bɛ ne bolo ka fɔ o y'o ye. Merci Fɔnba kuma ani sɔgɔma ne fa. Aba ani sɔgɔma yɛrɛ sira a somɔgɔ aba. I tɔgɔ ni jamu? Ne tɔgɔ ye Burama ne jamu ye Sisɔgɔ. Burama Sisoko. Sisoko an y'a mɛn k'a fɔ ko M5 mɔgɔw yɛrɛ dama bi kɛlɛ la olu dun de kɛra sababu ye ka IBK ka fanga lawuli n'a fɔra ko olu yɛrɛ tala ka bɛn kan kelen kan est ce que o ka ɲi nɔ donc kumakan jumɛn b'e bolo ka se k'a fɔ an ɲɛna an n'an lajɛli jamaw ɲɛna nin ko kan? Bon kumakan min bɛ ne bolo ka se M5 ma u ye wale min ta a diyara maliyɛn bɛɛ ye a bonyana maliyɛn bɛɛ ma sabula ɲɛtaga jamana bɛɛ b'o de ɲini n'olu sera ka hakilina sɔrɔ k'o waleya ta an bɛ fɛ jamana ka bɔ dingɛ kɔnɔ jamana ka taa ɲɛ mais an tɛ fanga kɔ dɛ an bɛ jamana ka ɲɛtaa de kɔ bon n'a fɔra k'olu yɛrɛ dama tilala ka na wuli tuguni ka bila ɲɔgɔn na comme quoi u bɛ fanga de nɔfɛ u bɛ fɛ ka don gouvernement u bɛ fɛ k'a kɛ tan tɔ donc hakilina minnu nar'u na hakili ɲuman u bɛ k'o sira bila donc o wale de bɛ ka na n'u ka bɛnbaliya ye n'u ka kɛlɛ u k'o wale in bila u ye taabolo min ta a diyara maliyɛn bɛɛ tugur'u kɔ k'a yir'ula k'a fɔ u ye wale min kɛ a ɲɛna parce que ne faso bɛ dingɛ kɔnɔ sababu min bɛ se k'a bɔ dingɛ kɔnɔ a b'o baaraw de kɛ a ka bɔ dingɛ kɔnɔ u y'o waleya ta ka ɲɛsin président ma a ɲɛna a diyara bɛɛ ye mais u kan k'u sigi ka lajɛli kɛ ka kɔlɔsili kɛ an bɛ fɛ jamana in ka taa mais olu yɛrɛ tɛ k'a fɔ k'olu k'a fɔ ko an bɛ don fanga la an bɛ fanga ɲini an bɛ place ɲini donc u ye hakilina min ta a bɛ bɔ maliko la a bɛ k'u ka intérêt ko ye donc u ka intérêt in bila u ye hakilina ɲuman min ta faso ka bɔ dingɛ kɔnɔ u ka continuer o baara kelen fɛ u ka fanga to yen hali n'u ye place d'u ma u k'a fɔ an tɛ place kɔ an bɛ to yan ka aw lajɛ ne min ma bɛn an y'o de yira malidenw na an bɛ wuli k'an jɔ an b'o kɛlɛ kɛ malidenw bɛ tugu an nɔfɛ jamana in ka bɔ dingɛ kɔnɔ an ka taa ɲɛ o de ye jamana in taabolo yɛrɛ ye an b'o de nɔfɛ M5 ka ko la n'u sera ka falen a bɛ diya anw ye ka mankan bila ka hakilinaw fɔ k'a da ɲɔgɔn na ka sigi ka kuma ka ɲɔgɔnya a kɔnɔna la o ka ɲi olu ma wa o ka ɲi malidenw ma o ka ɲi u ka taabolo ma u ye hakilina ɲuman min ta o ka ɲi o fɛnɛ ma o de b'an fɛ k'o f'u ye. Ladilikan jumɛn b'e bolo sa k'a fɔ
M5 groupe mɔgɔ ye pour que u ka se ka bɛn kelen ka kɛlɛ dabila kɛlɛ wɛrɛ kana na Mali kɔnɔ tugun. O ladilikan in de fɔlen filɛ ye o ye hakilina min t'a ɲɛna an b'o de fɛ o ɲɛna kosɛbɛ mais u ka bɛn parce que u yɛrɛ ko tɛ sigi k'a fɔ o ye damu de ye a y'o sigi a ka kuma ne min ma y'a ko bɔ a la ne min ka y'a ko fara ɲɔgɔn kan a ka baara kɛ n'o ye aw kana mankan kɛ aw kana ɲɔgɔn fara aw kana se ɲɔgɔn ci ma fo ka taa se ko Facebook dɛ réseaux sociaux dɛ nin dɛ ka jumi cira dɛ a ka dileki farala dɛ a man ɲi jamana yɛrɛ image ma parce que olu taabolo ɲɛna n'a fɔra k'olu yɛrɛ tila ka bila ɲɔgɔn na o image bɛ taa de o a man ɲi jamana ma u ka wale ɲuman kɛ yen u bɛna kɛ fu ye ne bɛ Ala deli ka kira deli u kana fara u kana kɛlɛ u ka bɛn u ka continuer ka baara kɛ tantɔ donc a ka di faso denw ye parce que fɛn bɛ jamana bɔ dingɛ kɔnɔ n'i y'o wale ta o ka di jamana kɔnɔdenw ye olu ye wale ɲuman min ta a diyara an ye kojugu mais u yɛrɛ dama kana bila ɲɔgɔn na u ka sabali sigikafɔ ye damu ye u k'o kɛ u ni ɲɔgɔn cɛ u ka hakilinaw falen ka sɔrɔ mankan tɛ o bɛ diya an ye n'a sera ka kɛ ten tɔ o bɛ diya an ye jamana bɛ lafiya olu yɛrɛ bɛ lafiya an b'o de f'u ye. Merci kuma ɲɛna. An sɔgɔma ne kɔrɔkɛ. Ne dɔgɔnin ça va? Dɔɔnin. I tɔgɔ ni jamu? Ne tɔgɔ Adama Jara ka bɔ Bamakɔ. Adama Jara. Ok. An y'a mɛn k'a fɔ ko M5 mɔgɔw k'u yɛrɛ dama bɛ kɛlɛ la ko mankan b'u ni ɲɔgɔn cɛ olu de kɛra sababu ye ka IBK ka fanga lawuli donc n'a fɔra ko sisan ko mankan b'olu ni bɛnbaliya b'u ni ɲɔgɔn cɛ a taara ka bɛn kan kelen kan est-ce que o ka ɲi nɔ donc kumakan min b'i bolo k'a ɲɛfɔ an filɛli jama ye i bɛ se ka dɔ fɔ an ɲɛna o ko ka i bɔ. Ne ba i ka kuma diyara n ye kojugu n'a fɔra ko de kɛra sababu ye ko jamana in bɛ sigi sen kan n'a fɔra k'olu fɛnɛ tɛ ka bɛn non vraiment o tɛ ko ɲuman ye u k'a lajɛ jamana in bɛ cogo min na bɛɛ yɛrɛ ɲɛ bɛ jamana in taabolo la n'a fɔra k'olu fɛnɛ bɛ ka kɛ kɛlɛ ni ɲɔgɔn cɛla la a tɛ ɲɛ quoi mais ne kɔni mun kɔni ka di ne ye tiɲɛ yɛrɛ la u ka bɛn n'u bɛnna jamana in bɛ taa ɲɛ wala jamana in bɛ ja an sago ye min ye an b'a sɔrɔ o de tun ye ne ka kuma ye k'a fɔ merci. Ok kuma ɲɛna. An sɔgɔma ne kɔrɔ. Man sɔn ale balimamuso. I tɔgɔ ni jamu? Birahima Watara. Birahima Watara. Ok sɔgɔmada in na an sera o ma juguman tɛ an y'a mɛn k'a fɔ ko M5 mɔgɔw k'u yɛrɛ dama bɛ ɲɔgɔn na mankan b'u ni ɲɔgɔn cɛ olu de kɛra sababu ye ka IBK ka fanga lawuli n'a fɔra ko sisan k'olu tala ka bɛn kan kelen kan est-ce que o ka ɲi nɔ donc kumakan min fɛ k'o fɔ an ɲɛna i bɛ se ka dɔ fɔ an n'an filɛli jɛmaw ye o ko mɛn. Problème foyi t'a la ale balimamuso i ka ɲininkali a diyara n ye kosɛbɛ bon an bɛ Ala deli mankan min b'u cɛ Ala k'o b'u cɛ n'o ye M5 mɔgɔw ye wa a ka d'an ye vraiment n'u tɛ ka bɛn kan kelen kan u k'a ɲini u ka bɛn kan kelen kan pour que an bɛɛ bɛ se k'an sago sɔrɔ cogoya min na pour que jamana in bɛ se ka avancer cogoya min na fɛnɛ quoi parce que n'a fɔra k'olu bɛ kɛlɛ la bon donc o ye jugu sago sɔrɔlen bon an bɛ dugawu de k'u ye sisan hali bi Ala k'u bɛn kan kelen kan hali bi Ala k'an bɛɛ lajɛlen sago d'a ma parce que jamana ko in a ma nɔgɔ tiɲɛ yɛrɛ la a ma nɔgɔ mais u ka solution kɛ u ka bɛn a la o de ye ne fɛla ye k'a fɔ a ye quoi awɔ. Kuma ɲɛna merci. Ani sɔgɔma ne fa. Ba sira somɔgɔw. Tɔɔrɔ baasi tɛ i tɔgɔ ni jamu? Ne tɔgɔ ko Ablaye Jalo. Ablaye Jalo a filakɛ an y'a mɛn k'a fɔ ko M5 mɔgɔw bɛ ɲɔgɔn na olu de kɛra sababu ye ka IBK ka fanga lawuli sisan n'a fɔra k'olu tala ka bɛn kan kelen kan est-ce que o ka ɲi nɔ jamana ma donc i bɛ se k'i hakilina fɔ an ɲɛna o ko kan. Bon i b'a dɔn mun don wa a ko bɛɛ ye Mamu Diko de ye n'o kamijinw gosira Mamu Diko de y'a gosi oui parce que mun na aw ye fanga di sɔrɔdasiw ma aw ni mɔgɔ ninnu jɛra aw ko bon ko mɔgɔ ninnu ma ko sisan k'u kana u nana n'aw tilala tuguni aw ko k'u tɛ taa réunion kɛ aw fɛ yen k'u tɛ don aw fɛ k'u tɛ réunion kɛ aw fɛ yen mais aw de y'a kɛ aw bɛnna fɛn kelen fɔlɔ-fɔlɔ aw bɛɛ de tun bɛ kɛlɛ la mais sisan sɔrɔdasiw ye fanga ta olu ko k'u bɛ taa réunion kɛ aw fɛ yen aw ko k'u tɛ don o tɛ se ka ɲɛ o aw bɛ se k'a f'u ye de bon aw bɛna mun fɔ n'u ko k'u bɛna don aw b'u lamɛn fɔlɔ u bɛna mun fɔ aw b'u lamɛn n'aw bɛn kɛra kan n'o bɛn ma k'a kan donc aw b'a k'u ka bɔ mais aw m'o kɛ aw ye Ala minɛ aw ko k'u tɛ don olu yɛrɛ ko k'u bɛ don u ye kamiji minɛ k'a gosi ale de y'a yɛrɛ di bɔli ma mais Mamu Diko de don dɛ. Mamu Diko kan ka tiɲɛ fɔ kamiji min ye kamiji i sen bɔ nin ko ninnu na an y'an ka baara kɛ ka ban a banna
y'a faamu n'an y'an ka baara kɛ ala y'a ɲɛ ka bɔ e kamujimu kan'i sen don kɔ la a y'u bɛɛ labila politique mɔgɔ ninnu bɛɛ so a bɛɛ bandi y'a faamu u b'u k'u ka intérêt de kɛlɛ kɛ e Mamu Diko e ko intérêt ko tɛ e ko jamana ko don e ka kanga da fɛn cɛ in tɔgɔ di yɛrɛ Kawujimu ye Kawujimu n bɛ mun f'i ye i sen bɔ nin ko la ne Kawujimu tun y'a sen bɔ a la u t'a bugɔ y'a faamu aw y'a ka baara kɛ bɛɛ ko k'aw ka baara ɲɛna aw de IBK gɛn y'a faamu sɔrɔdasiw kun tɛ se ka IBK gɛn o y'a faamu mais jamanadenw de farala ɲɔgɔn kan ka fara ɲɔgɔn kan ayi IBK an t'a fɛ IBK ka taa IBK taara ni IBK taara aw ma kan ka tɔn aw kan ka tɔn ni ci de bon a ka kan ni Kamujimu ye politique mɔgɔw y'a dabɔ mun kama u ka intérêt u m'a sɔrɔ donc n'u m'u ka intérêt sɔrɔ diyagoya u bɛ Kamujimu gosi hali sini n'a y'a ko b'a gosi bon voilà o de ye ne ka kuma ye merci. ladilikan jumɛn b'e bolo k'a f'u ɲɛna pour que mankan in bɛ se ka ban pewu u ka bɛn ko kelen na. bon u tɛ se ka bɛn u tɛ bɛn dɛ parce que bɛɛ ɲɛ b'u ka intérêt la y'a faamu Kamujimu mun filɛ nin ye a mana kɛ cogo o cogo ninnu kɔni bɛ se ka ɲɛ mun na u k'u gɛn dɔrɔn a banna u ka lafiya mais Mamu Diko ka wuli ka kuma n'u ye y'a faamu an y'an ka baara kɛ an sen tɛ politique ko la e Mamu Diko yɛrɛ ko k'e tɛ politique ko la bon n'aw ye baara kɛ n'o baara ɲɛna aw b'u bila mais aw ma sɔn aw y'a se k'u kɛ teri ye ka aw sigi u kɔrɔ donc u bɛ mun kɔnɔ u bɛ ka intérêt nɔfɛ kɛ n bɛ mun f'i ye jamana kɔnɔ bɛɛ b'a ka intérêt nɔfɛ ninnu u tɛ jamana ko la dɛ u bɛ ka intérêt mais Kawujimu de y'a yɛrɛ bugɔ mais Mamu Diko kan k'u wele k'u lasigi he aw ye mun kɛ aw ma ko ɲuman kɛ aw man kan ka Kamujimu gosi y'a faamu mais Kawujimu yɛrɛ ko bon aw bɛɛ bɛ di ne ni e bɛ deli ka don so min kɔnɔ ne ko n bɛ don ne ko k'e tɛ don yen don kɛlɛ tɛ wuli wa bon kɛlɛ bɛ wuli yen de u ma bɛn ko dɔ de kan donc u fɔra ɲɔgɔn kɔ ko dɔ la bon donc n bɛ mun fɔ a ko bɛɛ Mamu Diko de kan ka kuma n'u ye ne Mamu Diko ma kuma n'u ye bon ninnu ye zon de ye minnu bɛ ka mankan kɛ zon don an b'u dɔn koyi an b'u bɛɛ dɔn a bɛɛ a tɛ IBK ka mɔgɔ ye IBK ye zon ye olu yɛrɛ ye zon ye donc u zon damaw don donc ne ka sira t'a la koyi ne b'a bɛɛ fɔ donc merci ne bɔra kuma na. kuma ɲɛna ye merci. an sɔgɔma ne fa. n b'a ni sɔgɔma. i tɔgɔ ni jamu. n tɔgɔ Mamadu Kuyate. Mamadu Kuyate ok donc an y'a mɛn ko M5 mɔgɔw bɛ kɛlɛ la ko mankan b'u ni ɲɔgɔn cɛ olu de kɛra sababu ye ka IBK ka fanga dafiri donc n'a fɔra k'olu tala ka bɛn kan kelen kan i b'a dɔn o cɛ man ɲi nɔ donc kumakan jumɛn b'e bolo k'a fɔ an lajɛlijɛmaw ye. ne tɛ dɔwɛrɛ fɔ ma fille u tɛ bandaw dɔn de n'u bɛ bandaw dɔn kɛlɛ tɛ kɛ tuguni hali ni bɛɛ man ɲi bandaw mɔgɔ kan ka da colonel major bandaw la mais ne b'a dɔn mɔgɔw yɛrɛ de sirannen don il veut mélanger u b'a fɛ ka trouble de wuli parce que mɔgɔw sirannen don parce que cɛ min don a b'a ko k'a jɛ de mais mɔgɔw ma d'a la donc i bɛ jɔrɔ la IBK tagali oui IBK est déjà parti là mais il y a quelqu'un qui est venu là sɔrɔdasiw y'u kana i t'a kana ko ye quand vous êtes sûr que Bandaw est un homme honnête là n'a nana a kan ka divergence bɛɛ bila k'aw sigi k'a lajɛ 18 mois mɔgɔ bɛ place ɲini o la tuguni wa 18 mois man jan o a kan k'i préparer de sa minnu bɛ san 5 ni san 10 k'a la k'i labɛn politique mɔgɔ bɛɛ kan ka t'i ka so kɔnɔ komi sɔrɔdasiw bɛna tila u bɛ taa u ka so kɔnɔ cogo min na ka t'i labɛn bon M5 a dafara a kɛra cogo cogo politique mɔgɔ b'a la fɛn bɛɛ b'a la si tu es sûr que le président de transition est un homme honnête là. Il ne doit pas avoir de divergence. Donc, quelle est là? Le chien aboie, la caravane passe. Voilà, au coup d'aucun kelena. A quoi aussi qui sont pressés, ou quoi tout quelle est là? Nous, tout là, quelle est là? Bna banda ou bna yemi yire ou là. Bébé quelle est là bla? Parce que il va remis doigt. Ma fille, quand ni faré bingenya quoi. Quand tu le grattes là, ça a bébé. Malien foro kumunye banda o nomena abana chien bébé lafia donc u ka keleo ni benyona o te mali ko eble de ni président ko do président soro la mo dalé memina ni ministre mi sigi ni mi ka baraka biguli ki boy mon rebe e me kella mo 18 on a déjà que 18 mois e be ta tout ka kola ale be ta ka foro la so la sou tout ka kangono moi je crois qu'on doit pas nous on sementé blé. Donc dès qu'on est au cas Nakaduka Savali, Nakaduka Savali, mais moi Bandaw va faire son job. C'est tout ce que moi je dis. Kumanyana Kuyate. Aywa, awera boraka
jamana kɔnɔdenw ka réponse lamɛn u ye min fɔ M5 mɔgɔw ka nin kɛlɛ ko in kan aw yɛrɛ bɛɛ bɔra aw y'a lamɛn donc an b'o de fɔ ɲɛna an ye sɛgɛnbali ɲinɛnbaliw de ye an bɛ aw de kama an b'a fɔ ye toujours aw ka to ka Mali kunnafoni si a ka j'aime k'an ka vidéo n'an ka fɛngɛw kan ani commentaire kan donc a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ